fɔlɔ fɔlɔ sani ka taa se lasaba jiginni ma. Ne bɔra ka t'i ka kamalenba fatɔ laban kunbɛn ka na a tigi dɔ lama. Allahu akbar Fasiri fasiri e ka sɔrɔ taama kɛ bi ahlika ni dungew ye biqit'in ni tigɛ ye mina layli kabini sufɛ ni su sera 10 heures ma e n'i ka sokɔnɔmɔgɔw ka bɔ. Wala yaltafit ahadun maa kelen kan'i kɔfilɛ minkum aw la bari a ka tigilama kana na fɛn ye min bɛna jigin ninnu kan. Ni min y'a filɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ y'u cɛrɔ. Illa imra'ataka illa imra'ataka o n'a kɛra i muso kelen pe ye innahu i k'a dɔn ko ɲɛ musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye ma ko musibuha ma de ko ma musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye asabahum fɛn min bɛ dugulamaa ninnu sɔrɔ inna maw'idahum don min ni nin kɛra sa mɔgɔw bɔlen o k'a ma ko an nana n'i ka mɔgɔw halakili de kama ko sini sɔgɔma an b'u halaki e ko fo sini sɔgɔma wa ale ko ko fo sini sɔgɔma wa a ma fɛn fɛn bɛ a sumanen don ala fɛ k'a bila fɛn o fɛn n'a bɛna adamaden sɔrɔ a bɛɛ dilen don a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu dugu de ko k'u b'u ta in bila k'o don ma sa ko sɔrɔdasiw k'u ta dugu minɛ a y'a minɛ nin lɛri la a y'a takiman kɛ nin lɛri la ne fɛn de y'o kɛ fɛn dɔ bɛ e dabali Saddam ye date dɔ de fɔ a ka général ye ko ka Kuwait minɛ u ka bɔ o lɛri la général tardera lɛri kelen lɛri kelen u ka tardement lɛri kelen kɔnɔ Kuwait masakɛ kisira ka bɔ n'a kun nana lɛri kɔnɔ a tɛ se ka bɔ o seginna yɔrɔ min a y'o jɔ kɔrɔ ka marifa ci o la. Allahu akbar layidu min dira anw ma k'i ka maaw bɛ halaki o la a subuhu o de ye sɔgɔmada ye u ko a k'u ma ko ne bɛ fɛn fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan u k'a ma alaysa subuhu yala sɔgɔma ma kɛ wa biqaribin ni sɔgɔma ka surun falamma tumana min jaa amruna n'anw masa ka yamarukan nana ni nabilayi lutu ka maaw halakili ye n'o ye sadumukaw ye ja'alna 'aliyaha sadum dugu sanfɛla anw masa y'o kɛ safilaha a dugumala ye wa amtarna hijaratan i ye kuma in mɛn kosɛbɛ ja'alna safilaha ja'alna safilaha 'aliyaha ja'alna 'aliyaha dugu sanfɛla komi an bɛ anw tɛ so kɔnɔ sisan nin de ye dugu sanfɛla ye nin sanfɛla ye o y'o kɛ safilaha a dugumala ye a ye dugukolo bɔ ka dugukolo bɔ ka taa yɔrɔ la nin bɛ kun hakɛ min kɔnɔ ka na dafira kɔnɔ ka dugumala dugu dugumala min bɛ yen k'o bila sanfɛ ka nto dugu dugu dafirila adamaden da la. Allahu akbar wa amtarna hijaratan anw masa ye farakurun kɛ sanji ye alayha k'o suuru dugu in kan fɔlɔ min sijilin kabini jahanama bɔgɔ mɔnen na mandudin min kɛra ɲɔgɔn nɔminɛ fɛn ye musawwamatan kelen kelen bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen b'i ka farakurun kan inda rabbika nin b'i ma yɔrɔ wa ma hiya wallahi dugu in ma kɛ bibaidin n'a yɔrɔ ka jan mina zalimina maa yɛrɛ tɔɲɔnibaga ninnu na wa shu'ayban a yɔrɔ man jan o la n'u bɔra n'u bɛ taa u bɛ taa tɔn la Allahu akbar wa shu'ayban nin de kɛra saduminkaw la sadum o tuma maa jeli tun b'a kɔnɔ dugu fila kun don dugu belebele fila sadum ani kɔmɔrɔ dugu belebele fila maa miliyɔn jate caman de b'u kɔnɔ miliyɔn jate de b'u kɔnɔ muso jugu y'a bɛɛ dugukolo fara k'a bɛɛ sigi a kama nungun de kan k'a dafiri kama nungun o de kosɔn a bɛ n'a fɔ ko zi quwwatin inda zil arsh fanga min b'ale la maa min bɛ se ka bamakɔ bamakɔ ɲɔgɔn k'a bɔ k'a ta i kabankun kan k'a dafira a bɔra wo min kɔnɔ k'a dafiri Kamankun tɔw fɛn kaman fan tɔw t'a dɔn ko baara baara min i bɛ ka baara min kɛ. Allahu akbar. Wa Shuayban. Anw masa ye nabilayi Shuayibu ci. Ila Madiyana. Ka taa Madiyanakaw ma. Akhahum. U balimakɛ don. Qala. Nabilayi Shuayibu ko. Ya qawmi. Ya an ka mɔgɔw. Ubudullah. Aw ka Ala kelen pe bato. Ma min ilahin. A ma wuli Ala la. Lakum aw ye. Ghayruhu Allahu taala tana ye. Wala tanqusul mikyala. N'a bɛ kilo la sumaniw suma a kana nagasi. Wal mizana. N'a bɛ balansi la sumaniw kɛ a kana nagasi. Inniya. I k'a dɔn ni Shuayibu arakum ne ɲɛ bɛ aw la ani hɛrɛ caman don min b'aw kari ka bɔ wale basigili dajiginni ma. Ni Shuayibu ne siran ne bɛ siran aleykum aw ma don ka lazaba ɲɛ muhitin lazaba min kɛlen bɛ ka lamelekeli kɛ n'aw ma sɔn ka limaniya ni ne ka kumakan ye. A ko y'an ka mɔgɔw awful mikyala aw ka basigili la sumaniw dafa. A ka miju la sumaniw dafa. A k'a kɛ ni tilennenya ye. A kana maaw nagasi ashya'ahum ka feerefɛnw na. Aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo kan. Mufsidina alakaw ni aw ye tiɲɛnibagaw ye. Adamaden n'i ye sanni feere kɛ Alahu taala bɛ fɛn min to o de hɛrɛlen bɛ aw ye ka tɛmɛ nagasili kan n'aw kɛra muminina muminu ye. Ala bɛ min t'u ye i bɛ sumani kɛ dɔɔni dɔɔni bɛ se ka to ka taa fɛ i t'o kalama han Ala tɛ fɛn f'o la i tɛ min kalama a tɛ fɛn f'o la o ntinin min to o b'e ka balo bɔ adamaden mago tɛ balo la koyi a mago bɛ wari caman de bilali la wari caman don bilalen kirimu b'a kɔfɛ n'i ye miliyari ye dɔrɔn kirimu don awɔ i tɛ ɲininka kirimu ye jumɛn ye kirimu ye jumɛn ye i ye baarakɛden dɔ tɔɲɔ k'o ka wari i m'o di i ni dɔ bɛ commerce la ɲɔgɔn fɛ i y'o janfa k'o ka nafolo fara i kun Ala ko ko min man kan ka kɛ i y'o dɔ kɛ ka wari sɔrɔ o la min de ye kirimu ye ni ni ye miliyari mɔgɔ min bolo nin b'a kɔfɛ aa nin kɔni b'a i k'i muso tɔɲɔ u ka hakɛ la i k'i denw bali u ka hakɛ la i ka sigiɲɔgɔnw bali u ka hakɛ la i ka Ala ka jaga dili bali o wari bɛ sɔrɔ ka caya n'o tɛ min bɛ adamaden ni Ala cɛ ni dugu jɛra n'i ye n teri ye min b'i bɔ tile kɔrɔ n b'o d'i ma maa minnu sirilen b'i la n b'olu ta d'i ma n bɛ tila dun ka dɔ d'i ma ni maa minnu nana n'i bɛ hinɛ u la n b'o ta d'i ma ni min nana dɔrɔn o ta di kana kana sini jɔrɔ ni min dir'i ma don min a di sini bɛ Ala bolo yala i bɛ sini min sɔrɔ a t'i sɔrɔ i t'a dɔn maa bɛ ɲininka fɛn min la min kɛra i ɲɛna ni min ma k'i ɲɛna i tɛ ɲininka o la. Allahu akbar. Wa ma ana. Wa ma ana ne Shuaibu ma kɛ. Bihafizin. Tanganibagaw ye. Alaykum aw Madiyanakaw ma. Qalu. Qalu Madiyanakaw ko nabilayi Shuaibu ma. Ya Shuaibu. Ya Shuaibu yo. Asalawatu. Yala e ka seliw de don. Ta'muruka. O de bɛ k'e yamaru. An natruka ma. I k'a fɔ anw ye k'an ka fɛn bato ye k'o to yen. Ya'budu aba'una. An faw tun bɛ jo minnu bato fɔlɔ. Aw naf'ala. Walima an ka fɛn ye k'o to yen. Fi amwalina. An ka anw ka toli an kana se ka baara kɛ fi amwalina an ka nafolow la. Fɛn na. Ni fɛn min y'an diya an ka n'o baara an ka nafolo la anw ka basikili y'anw de ta ye. Ɲɔ bɛ san anw fɛ anw ta don. N'i nana san an fɛ n'an ko k'an bɛ dɔ bɔ i ta la n'an ka dɔnni ye an b'o kɛ. O tuma e ka seliw seliw n'i ka Ala de ko k'an k'o dabila wa? A nabila Shuaibu ko cogo di? Innaka. U k'a ma k'i k'a dɔn e Shuaibu. La anta. E tigi tigi alhalimu e de ye maa muɲunenba in ye. Arrashidu. E de ye maa kananenba in ye u ye nin fɔ a ma yɛlɛ yɛlɛbɔnda la. Komi suratu fɛn kɔnɔ suratu Dukhani kɔnɔ zuq innaka antal azizul karim ni kafiri ni malikaw bɛ k'a lazaba malikaw bɛ to k'a fɔ ma yɛlɛbɔnda kɔsɔ e cɛ ni min dara e tɛ maaw ka maaba de ye han maaw ka maaba in tɛ e ye wa karisa ka cɛcɛbaden tɛ e ye wa nin dakuruɲɛ kelen min sa nin tɛ fɛn k'i la yɔrɔ min filɛ yɛlɛbɔnna don u bɛ ka jarama ji wulilen d'i ma k'i k'o bɛ Bon ni kafiru ye ɲɔgɔn nɛgɛ Nabila Shuaibu la yan ka yɛlɛ bɔ n'a k'a la e de ye maa muɲunen ba ye e de ye dɔnnikɛla ba ye ala ko cogo di nin kɛlen Nabila Shuaibu ko ma ya an ka mɔgɔw aw ka ne kibaruya in kuntu ni Shuaibu kɛra n'a sɔrɔ ne bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ n ma yɔrɔ n'ala ye ne garisɛgɛ ka bɔ ale ala yɔrɔ garisɛgɛ la min ye garisɛgɛ ɲuman ye n'o ye halala yala ne b'o ɲagami ni fɛn ye fɛn min ye ala kuta ye wa وما أريد أن شعيب ما لنيني ne ka aw kɔ aw kɔ ka taa baara ila ma ka taa fɛn kɛ anhaakum ne k'aw fataniya ka bɔ fɛn min na ne k'a fɔ aw ka aw ka tile ne yɛrɛ ka taa peseli kɛ ka jɛgɛni kɛ o Shuaibu tɛ ne ye bon an ka wajulikɛla caman dun y'o ye sisan nka ni wajulikɛla ko ka ne ka baara lajɛ n bɛ ka min ala ka min f'i ye o de lajɛ wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ tɛgɛ da tulo kɔrɔ kosɛbɛ tɛgɛ da tulo kɔrɔ ni i bɛ ka maa min waaju n'a ma e lajɛ ka baara kɛ a bɛ jini lajɛ Allahu akbar in uridu ne Shuaibu tɛ dɔwɛrɛ ɲini illa al-islaha ko ɲani aw ye ni tilennenya ye mastata'tu n seko damajira la ni ma dimini ani mazabi kelen ye mastata'tu Allahu akbar wa ma tawfiqiya ne ka bɛnɲɔgɔnya ma kɛ foyi ye n ka ala bato la illa billah fa a bɛ kɛ ni Allahu ta'ala de maa maa n'i sera ka ala bato ɲuman kɛ i m'a kɛ dɛ ala de y'i dɛmɛ k'a kɛ a b'a hakili jigin ma ka hami don i la ka tila ka a farifoni d'i ma ne tɛ i b'a sɔrɔ e sigilen bɛ sisan seli ko b'i kɔnɔ han i bɛ se ka arakan tan seli nka ka wuli k'i yɛrɛ jɔ dɔrɔn o sariya b'i la ni ala b'i fɛ dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ bila min b'i lasu k'i lawuli Allahu akbar alayhi tawakkaltu ne ye n wakali sɛmɛ ala kan wa unibu ne bɛ segin ilayhi ka taa Allahu ta'ala kelen pe de ma wa ya qawmi ya an ka mɔgɔw la yajrimannakum shiqaqiya ne ni aw ka sɔrɔ ɲɔgɔn sɔsɔ o ka taa to aw ka taa baara kɛ an yusibakum mithlu ma fɔ fɛn ɲɔgɔnna ka taa aw sɔrɔ asaba qawmi nuhin fɛn min ye Nabilayi Nuhu ka maaw sɔrɔ ka fɔ an n'an ka nabi ɲuman ye sɔsɔli kɛ yali maa caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn b'aw ko n t'a kɛ sa n tɛ nin kɛ yɛrɛ n'o kɛra dɔrɔn parce que a t'a kɛ ne ye ka kuma minɛ ɲɔgɔn da a b'a fɔ k'ale ye hɔrɔn de ye n t'a kɛ bi ne ni karisa ye kuma minɛ ɲɔgɔn na kana ka dɔw lajɛ dɛ ni bɛ jogo kan ni mɔgɔ y'a f'i ye hali n'a y'i tɔɔrɔ n'i taar'i da i k'i miiri aa walayi karisa ye min fɔ ni mɔgɔw ye ne sɔrɔ dugu kɔnɔ n nin na n kere o bɛ n ci bere la fo ka taa fa i mana ye karisa y'o fɔ ne walayi karisa in bɛ ne fɛ de n'o kɛra i ka wuli i den ka taa ko cɛ walayi cɛ nana i tigɛ i ye tiɲɛ de fɔ walayi e bɛ ne fɛ dɛ maa b'a f'i ye ko karisa nin dabila a man ɲi i ma maa b'a f'i ye o tigi y'i diɲɛ Allahu akbar aw qawma hudin walima min ye Nabilayi Hudu ka maaw sɔrɔ a kana to ɲɔgɔn k'aw sɔrɔ aw qawma salihin Nabilayi Shuaibu don k'a ma ka mɔgɔ ŋaniya ne n'aw ka ɲɔgɔn sɔsɔ ka da fɛn min ye Nabilayi Salihu ka mɔgɔw sɔrɔ ɲɔgɔn k'aw sɔrɔ wa ma qawmi lutin Lutu ka maaw ma kɛ bibaidin n'olu yɔrɔ ka jan minkum kabini aw la wastaghfiru aw ka yafa ɲini kɛ rabbakum aw ma fɛ thumma o tɛmɛnen kɔ tubu aw ka tuubi ilayhi ka taa Alahu taala ma inna rabbi i ka dɔn ne ma rahimu ne ma ye hinɛ gɛlɛn masa ye muminu na wadudun a b'i yɛrɛ kanu ka t'u ma qalu parce que kira o kira tɛmɛna si ma ka manton nɛgɛ a bɛ ka manton fɛ o ye mun f'u ye a ye sabali a ka yafa a ka astafurula fɔ kelen kelen bɛ yen de fɔ n'i ye astafurula fɔ ala bɛna hinɛ i la ni astafurula fɔ i dusukun jɛyara ala bɛna fɛn dɔ jigin i kɔnɔ i bɛ min kɛ n'i bɛ n'i ye hɛrɛ ni lahara hɛrɛ sɔrɔ a la n'a sɔrɔ i b'i sigi ka ala tɔgɔ dɔn n'i b'o wurudi wa a bɛn'o f'i ye ni yiri don a bɛna yiri la ni baara o baara don ala bɛna yiri la n'o tɛ a tɛ se ka kɛ f'a ka sɔrɔ i ye istirifari caman de kɛ n'i ye astafurula caman kɛ i b'o sira ala b'o yiri la babila nin don dɛ n'i ye astafurula caman kɛ dɔrɔn i ka hɛrɛ sɔrɔ sɔrɔ ala b'a yiri la. Allahu akbar. قالوا Qalu nabillahi Shuaibu ka maaw n'o ye Madiyanakaw ye, Madiyanakaw ko يا شعيب ya Shuaibu, ma nafqahu kasiran, anw tɛ ka caman faamuya مما kabini fɛn na i تقول bɛ ka kuma min fɔ an ye, an tɛ k'a kɔrɔ dɔn. Ban tɛ wa? I bɛ ka kuma min fɔ an ye k'an tɛ nin kɔrɔ dɔn. Wa inna, o tɛmɛnen kɔ, anw lanaraka, anw bɛ yen fina, an cɛrɔ yan da'ifa, i ye maa ni lafilenin de ye. ولولا رهتك Walayi ni faso ka tɛ رجمناك an kun ni kiri ni gɔngɔrɔ ye. وما أنت E Shuaibu ma kɛ بعزيز n'i ka bon alena ka bɔ an ka gɔngɔrɔ la bonni ma. An i faso kosɔn, a b'i to o de kosɔn. Awɔ, bon, e ka kuma lajɛ. Nin ko kunun law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadidi. Nin ko ni faso kuma ni fanga bɛ n la walima ni faso ba bɛ n la, aw filɛ ka min kɛ ne la, o tɛ kɛ ne la. N'i y'o fɔ i kunun i kɔrɔ han nabila Shuaibu ka mɔgɔw kama ko ni faso sɔrɔ o tɛ. Kabini nabila Lutu tɛmɛna, Ala ko k'a tɛ kira bɔ kɔdɔgɔman na bilen, a bɛ tila bɔ kɔdɔgɔman na bilen. Kabini a banna, kira bɛ bɔ kɔba dɔrɔn la. N'i y'a ta k'u sɛgɛrɛ, faso bɛ wuli ka ma. Allahu akbar. قال Ala nabila Shuaibu kuma يا قوم ya an ka mɔgɔw أرهطي a ye hamza kɛ nin na a bɛ ko walawla rahatuka hamza t'o la yan nɔ. Nin istifham de ye arahatiya. رهطي Ya ne ka faso kabila a'azu, o de bonyana alaykum aw ma من الله ay ka tɛmɛ Ala kan, ye ne fagali to n faso kabila kosɔn. واتخذتموه Aw ye Alahu taala minɛ وراءكم aw kɔfɛ ذخريا kɛ kɔfɛ fɛn fililen ye. إن ربي I ka dɔn ne ma محيط ale de ye laminɛkɛli masa ye ni fɛn ye تعملون a bɛ fɛn min baara. ويا قوم Y'an ka mɔgɔw اعملوا aw Madiyanakaw ka baara kɛ على a مكانتكم ka lahalaw kan. إني Ne Shuaibu عامل ne ye baarakɛbaga ye. سوف N ka lahala kan wajibi do ta'lamuna, aw bɛna maa dɔn. يأتيه عذاب Laza bɛna maa min ma يخزيه laza b'a tigilama malo. ومن A bɛna maa dɔn maa min maa min kɛra nkalontigɛla ye. وارتقبوا Aw ka ne ka ko laban, aw k'o ɲɛna filɛ. إني Ne yɛrɛ fɛnɛ raqibun, ne ye makɔnɔnibaa ye معكم ka fara aw ka ko laban na. ولما Mana min جاء أمرنا n'anw masa ka yamarukan nana نجينا شعيبا anw masa ye nabila Shuaibu kisi والذين an ye maaw kisi آمنوا maa minnu limaniyara معه ka fara a kan, بمحسن an y'u kisi ni hinɛ ye ka bɔ an yɔrɔ. وأخذت الصيحة Bon, y'a ye a ye tayi k'a la yan. Hmm? Hmm. Hmm. Ayiwa, ma ma sunɔgɔ ka mɔgɔw ɛɛ mutatabiina, an ka mutatabiina musomanw, o ye 5000 bila ka na ko nin ka sɔrɔ tun ka 2000 di ko fara sifuw ka buye kɛ buye kɛ wari kan yɔrɔ wari kalifa ni 20,000 di sisan. Ayiwa, an bɛ ka comptabilité da i nɔfɛ han mi fiɲɛ yɛrɛ bɛ Amadu Jama ni Musa Yakuba bila i la. Allahu akbar. فأصبحوا Ah, jɔnni? Ah ah, ayiwa, n bɛ yala dɔw tɛmɛna an ye o ba hakɛw fɔ yan nɔ, an ma ba hakɛ fɔ an ye yan. Aya, an ka taa. وأخذت الصيحة Pɛrɛnkan ye minɛni kɛ الذين mawla zalamu, maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔ Seydina Jibril kulo la. فأصبحوا Olu laban n'a jasimina, u ɲɔngilimalen bɛ في دارهم u ka duw kɔnɔ u su كأن k'an komi olu لم يغنوا a kɛra komi ma sigi فيها u ka duw kɔnɔ. ألا Naamu, tiɲɛ don. بعدا Yɔrɔ jan bɛɛ لمدين Madiyana kabila ye كما i n'a fɔ cogo min بعدت ثمود Samuda kabila yɔrɔ janyana cogo min. ولقد أرسلنا موسى موسى Allah anw masa ye Nabilayi Musa ci بآياتنا kabakow ye وسلطان an y'a ci ni dalilu ye مبين dalilu min jɛlen don إلى فرعون an y'a ci ka taa Firawuna ma ani وملئه Firawuna ka jamakɔrɔ talen فاتبعوا أمر فرعون o jamakɔrɔ talen ye nɔminɛni kɛ أمر فرعون Firawuna ka yamarukan de la وما أمر فرعون Firawuna dun ka yamarukan ma kɛ برشيد n'o ye sawaba ye dɛ يقدم قومه Firawuna bɛ bila a ka jama ɲɛ يوم Alkiyama القيامة don bɛ tugu a kɔ وأوردهم a bɛ t'u ladon النار jahanama tasuma kɔnɔ وبئس الورد ɛɛ nayɔrɔ cɛjuguyara المورود min ye ninnu ka nayɔrɔ in ye واتبعوا u ye Firawuna nɔ don في هذه diɲɛ in kɔnɔ yan لعنة ni dangani ye ويوم القيامة Alkiyama don danga b'u kan بئس الرفد bisa ribu dɛmɛ cɛjuguyara المرفود Firawuna n'a dɛmɛɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye ذلك ذلك an filɛ ka kisa minnu lakali من أنباء القرى ni dugu kiba dugu kibaruya la نقصه anw masa b'o kisa kalan kɛ عليك e Muhamadu ka منها قائم dugu dɔw b'a la olu an y'olu halaki ka dugu jɔlen to k'a kɔrɔmɔgɔw fɔ ka dugu jɔlen to ka to soma bin وحسيد wa dun dugu dɔw b'a la an y'olu kɛ an y'u kan k'u da ko binkana bɛ bin kan k'a da cogo min k'a kan k'a da Allahu akbar وما ظلمناهم wallahi anw masa ma ko kafiri ninnu tɔɲɔ ولكن n ka taa kafiru ye tɔɲɔni kɛ u أنفسهم yɛrɛ kun de la ni silamɛya ye وما أغنت آلهتهم ka ala u ma se ka nafa ɲa عنهم ka bɔ olu ma alati ala minnu يدعون n bɛ ka minnu wele من دون الله Allahu taala ye من شيء o ma foyi den kelen ɲɛ u ye لما mana min جاء أمر ربك i ma ka yamarukan na ni n'o ye lazaba ye وما زادوهم jow ma se k'u basobagaw ji de dɔ wɛrɛ la غير تدبير fo n'a kɛra ta tiɲɛ ni halakili dɔrɔn ye akhidu rabbika i ma ka minɛni i ka tuma min n'ala ye n'a ye dugu min minɛ وهي a y'a sɔrɔ dugu in ظالمة a y'a sɔrɔ dugu in ye yɛrɛ tɔɲɔniba ye ni kafiriya ye إن أخذه kazalika ala ka minɛni b'o cogo de la dugu o dugu n'i ye tɔɲɔni kɛ kafiriya baara kɛ maaw tugu y'i kɔ n'ala b'i minɛ a ye dugu tɔ ninnu minɛ cogo min a b'i yɛrɛ minɛ o cogo de la Allahu akbar inna akhidahu i k'a dɔn Allahu taala ka minɛni أليم alimu o bɛ maa dimi kojugu شديد o ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Sheikhan n'o ye Muslim ni Bukhari o fila y'a lakale ka bɔ Abi Musa al-Ash'ari ma ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko inna Allaha la yumli lizalimi wa la yuhmiluhu hatta idha akhadahu lam yaflithu tɔɲɔnikɛla o tɔɲɔnikɛla n'i y'a ye a fɔ a ye ko cɛ k'i ka don ban don bɛ na ka n'a musala fan dɛ i ka ko ban don bɛ na i ka ko ban don o don bɛ na ala bɛ ka makɔnɔni de kɛ a t'a to yen dɛ ni caman kɛ tuma bɛ sɔrɔ ka nin minɛ n'a ye minɛ ka tila ni muru fara a tɛ kiri maa kun na a bɛ a bɛ suri kelen kun cɛ n'a muso cɛ in kun kɛra maa ŋaniya jugu ye muso ɲuman b'a fɛ komi a ma den sɔrɔ a y'a kɛ n'a ye waliden ɲuman min ye dɔrɔn a b'o minɛ k'o faga a b'o minɛ k'o faga muso bɛ kanga dɔ ye ko ni fɛn bɔ a la ko n ye fɔlɔ min kɛ a tɛna b'o la muso ko k'i ka muru ma fa fɔlɔ n'u muru fara don min na sa n'u y'a minɛ k'a fɛn bi juru la poto la a jɔlen muso na muso ko hɔ jɔ a ko muru fara bi de sa muru fara bɛ sudi kelen de kunna Allahu akbar إن الآيات i k'a dɔn kabako bɛɛ في ذلك kisa ninnu na لمن kabako b'a la maa ye maa min bɛ siran عذاب الآخرة lahara lazaba ɲɛ ذلك alikiyama don يوم o ye don ye مجموع na الناس maaw ye kabafɛn ye له don min kosɔn ذلك alikiyama don يوم o ye don ye مشهور fɔlɔmɔgɔ ni lamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ hadari yen na وما نؤخره anw masa ma alikiyama ko in y'a karo إلا لأجل a y'a karo ka taa tijali de ma معدود min kɛra jatefɛn ye يوم don min يأتي alikiyama don in bɛna don min لا تكلم نفس ni se ka kuma إلا بإذنه fana kɛra ni Alahu taala ka jɛ ye ومنهم شقي ومنهم شقي danfɛnw na jɔn kunnango b'u la وسعيد jɔn kunnandiw b'u la ala m'an farila kunnandiw kan Amma maa minnu shaqu o ye maa minnu kɛ kunnango ye Ala ka dɔnniya kɔnɔ olu bɛ jahanama tasuma kɔnɔ lahum zafirun fali ka kulokanba ɲɔgɔn b'u ye lahum zafirun fali ka kulokanba ɲɔgɔn b'u ye fiha jahanama kɔnɔ ala ka kasikan majiginnen ɲɔgɔn b'u ye ala kaw n'olu duminen don fiha jahanama in kɔnɔ ma dama ni sankolo wolonwula duminen bɛ ani dugumakolo wolonwula n'o duminen bɛ ko n'a kɛra fɛn min ko n'o y'i ma diya n'a bɛ min fara a kan walima n'a min bɔ a la i k'a dɔn i ma ale de kɛra baarakɛbaga ye fɛn o fɛn n'a ye fɛn bɛɛ laɲini a b'a kɛ maa minnu kɛra jɔn kunna n'u y'Ala fara l'u kan fil jannati olu bɛ alijinɛ kɔnɔ ala kaw n'u duminen don alijinɛ kɔnɔ ma dama ni sankolo wolonwula duminen bɛ ani dugumakolo wolonwula n'o duminen bɛ ba mana kɛ wagati min ye i ma diya alijinɛ sɔnni fɛnw ye sɔnni fɛn ye majizuzin ye tigɛ fɛn tɛmɛ ye tɛ tigɛ fiyewu majizuzin jaza jaza ani jaza o tɛ kelen ye majizuzin maana n'a a tigɛ y'a daminɛ a tɛ kɔ tigɛ fiyewu n'a daminɛ a tɛ tigɛ fiyewu tɛ jɔ fiyewu Allahu akbar fala taku ya Muhammad kana kɛ fi miryatin sigaro mimma kabini fɛn na ya'budu ha'ula'i kafiri ninnu bɛ ka jo min bato kana siga a la k'a fɔ ka jow ye ko ni Ala bɛn'u don jahanama kɔnɔ ma ya'buduna u tɛ ka foyi bato illa ma ya'budu aba'uhum k'a mana kɛ u fa fɔlɔ minnu tɛmɛna u ye bato kɛ cogo min min qablu ka k'u ɲɛ wa inna anw ma taa lamuwaffuhum an ye nin kafiri ninnu dafabaga ye nasibahum o ni yɔrɔ min bɛ lazaba la an bɛna a dafa k'a d'u ma ghayra manqusin min ye nakasilifɛn tana ye foyi tɛ bɔ a la wa laqad atayna Musa wallahi anw masa ye nabilayi Musa sɔn al-kitaba tawureta kitabu la fakhtulifa ani siralakaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ fihi tawureta la dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko nkalon don ko kuranɛ kɛra cogo min wa lawla ni kalimatun kumakan sababu kun tɛ sabaqat kumakan min kɔnna min rabbika ka bɔ i ma yɛrɛ n'o ye ko jurusaraw bilali ye ka la alikiyama don kɔnɔ n'o kun tɛ laqudiya Ala kun bɛna kiiri tigɛ yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ yan wa innahum i ka dɔn nkalontigɛbagaw lafi shakkin olu bɛ siga rɔ minnu kabini tawureta la muribin siga min n'o ka gɛlɛn wa in wa in kulla mukhaffafa n'a ye ja i b'a kɛ takhfif n'a ye ja i b'a kɛ tashdid n'a ye ja wa inna kullan n'a ye ja wa inna kullan n'a ye ja wa in kullan wa in kullan i k'a dɔn kelen kelen bɛ ka danfɛnw na lamma lamma la yuwaffiyannahum rabbuka lamma i ma bɛna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen dafa o mana baara min kɛ a bɛna o baara sara dafalen d'o ma danfɛn kelen kelen bɛɛ i ka baara sara dafalen de bɛ d'i ma Allahu akbar innahu i k'a dɔn Allahu taala khabirun Ala ye yeli masa ye bima khabiru Ala ye dugulen ye bima ni fɛn ye ya'maluna danfɛnw bɛ min baara Ala b'a kalama a bɛ bɛɛ ka baara sara d'i ma fastaqim ya Muhammad i ka tilen kama i n'a fɔ cogo min umirta i yamarula cogo min fastaqim Abdoulaye Keita tilen kama umirta komi a fɔr'i ye cogo min ومن masa a fɔ Abdoulaye Keita di yɔrɔ ye k'u ka tilen nka Ala kɛra ko sayyabatni hudun wa akhawatuha sayyabatni hudun a ko suratu hudi de y'ale kunsigi jɛ wa akhawatuha n'a balimaw suratu hudu balimaw o ye suratu shura ye fastaqim kama umirta dafa bɛ suratu shura kɔnɔ tile komi i ma ye i man k'i k'a kɛ cogo min ni dun tilala bɛ ba dafa tɛ maa kan dɛ wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan n'a sɔrɔ adamadenw tilenna silamɛya siraba jɛlen kan walahi jiba caman d'u ma k'u lamɛn a la wariba bɛ suur'i kan i tamatɔ i man'i sen ka sanu bɛ a jukɔrɔ Allahu akbar ومن ani maa ka tilen تاب ni maa min tubira maa ka ka fara i kan a b'o fana ye o ka tilen ولا تطغوا wala tataw Aw kana yaada innahu Allahu ta'ala basirun ala yeli masa ye bima ni fɛn ye ta'maluna fɛn min baara la a bɛna aw sara n'a ka baaraw ye wala tarkanu aw silamɛw kana miile ila alladhina ka taa maaw ma zalamu maa min n'u yɛrɛ kun tɔɲɔ kana miile ka fara o tigɛ k'i teri don fastamassakum an-nar ko ne teri ye karisa ye a dun tɛ ala sira kan e ka jɛn a nɔfɛ o k'o ma ko mudahana o ye haramu de ye mudahana e nana i terikɛ fɛ yen sisan e ye mori ye i nana sɔrɔ a ka biro la aa ko cɛ walahi anw tirilen don cogo min i m'a ye mɔgɔw bɛ don ka dɔ wɛrɛ bɛ f'i kɔ i bɛ rendez-vous di musow ma ani n'u bɛ se ka manamana baro min kɛ o nka hali n'i ye miniti 15 sɔrɔ rendez-vous la o b'i ka se fana seli ni seli tɛ ye i fɛrɛlen don ɲɛgɛn b'i bolo seliyɔrɔ b'i bolo ko ɔ ko tan t'e bolo walahi n'i m'a kɛ ala b'i ta tiɲɛ k'i bonya i malolen fɛnɛ i b'o de fɔ a ye n'i y'o fɔ dɔrɔn o tuma i ma mudahana kɛ n'o tɛ n'i ye mudahana k'a fɛ o ye haramu ye mudahana ye haramu ye k'a fɔ cɛ waati dɔ sa n'i sera so i n'a sara walima cɛ anw bɛ cogo ne tɛ se ka sun i b'a fɔ k'e tɛ se ka sun a mun bɛ ka sun i bɛ i ka ekɔlidenya la tuma min o sɛgɛn man bon sisan ye sɛgɛn jumɛn b'i kan min bɛ bali ka sun i b'a i t'a musala fɔ dɛ ni n'u bila foyi t'u u da manamanakan kɔ bɔn n'u donna u ye mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn ni y'a n'a ja u bolo n'u banna seli o seli ma e nɔ b'a la. Allahu akbar fatamassakum an-nar wala tarkanu aw kana miile ila alladhina ka taa maaw ma zalamu a kana kɛ olu fɛ fatamassakum an-nar n'o kɛra tasuma n'aw yɛrɛ masali ɲɔgɔn ya wa ma min awliya aw ni bisi b'a la min dunillahi kɛ ni Alahu taala ye thumma o tɛmɛnen kɔ la tunsaruna u t'aw dɛmɛ dɛ ka bɔ ala ka dasɔrɔ ma wa aqimi salata e ka seli jɔ tarafay nahari tile nunkun fila fɛ wa zulafan tile nunkun fila sɔgɔma ani wula tile fana lansara ani fitiri ani sɔgɔma bɔn seli fana ani sɔgɔma ani lansara wa zulafan ani tigɛ la minal-layli kabini su la n'o ye fitiri ni saabo ye innal hasanati ala k'a sotigi segin ka na hɛrɛ la innal hasanati i k'a dɔn ɲumanw ni adamadenw b'olu kɛ n'o ye farida duuru seli ye yuzhibna as-sayyi'ati o bɛ jugumanw ta ka bɔ ye dhalika ni aya jiginna kun dɔ de la a jiginna cɛ min na u b'a fɔ cɛ in ma ko Abulu Yusuri Abulu Yusuri ale tun ye bitigi ni feerela de ye i y'a faamuya bitigi ni feerela o de tun don a kɛlen bɛ ka tamaro bɔrɔ sigi kɛnɛ ma ni mɔgɔw tɛmɛtɔ b'o ye n'a bɛ fɛ ka janfa kɛ ni muso min nana o lajɛ a b'o ko ka don so kɔnɔ ko tamaro ɲuman bɛ yen ko dɔ bɛ so kɔnɔ ko min ka ɲi ka tɛmɛ kɛnɛma ta kan ale bɛ yen don dɔ la muso dɔ nana ale ye muso in natɔ ye dɔrɔn a ni kɛra a fɛ ani ni kɛra a fɛ min kɛ muso nana bolo don tamaro la ko tamaro ye joli ye ale ko k'i bɛ tamaro ɲini a ko ɲuman ɲuman bɛ so kɔnɔ yan muso yɛrɛ tɛmɛna da la ale bɛ fini kɔnɔ muso don ale donna muso in da cɛ ale donna muso in da cɛ dɔrɔn a ye muso minɛ i bolo ko embrasser muso embrasselen muso ta bɔra a taara a taalen ale yɛrɛ nimisara mumuni ɲuman bɛɛ bɛ ten ni ala ko dɔrɔn bɛ nimisa a nimisalen ale wulila ale nana Seydina Bakari sɛgɛrɛ ale ko Seydina Bakari ma aa a ko ne ye walimuso dɔ embrasser bi n'u nana n ma se ka sabali n bɛna ɲɛf'i ye Seydina Bakari k'i ma dɔ wɛrɛ si embrasseli kɔ aa ko embrasseli dɔrɔn aa ko i yɛrɛ sutura tuubi i ka taa ala ma ka na fɛn fɔ maa ye a bɔr'o fɛ yen o ma nimisi wasa. A wulila a nana Seydina Umaru sɛgɛrɛ. A ko Seydina Umaru ma, a ko bi ne ye walimuso dɔ embrasser. A ko o k'a ma ko e ma dɔ wɛrɛ kɛ embrasseli kɔ wa? A ko n ma dɔ wɛrɛ kɛ o kɔ. Ayiwa, a ko a ma k'i yɛrɛ sutura, i ka tuubi ka na fɛn fɔ maa ye. O ma se k'ale ɲa. Ale wulila ka na Ala kira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam, ka na fɔ Ala kira ye. Ala kira kabini a fɔra ma, kira nɔgɔma salen bɛ, kira wulila k'i sigi. A ko akhunta rajulan غازيا في سبيل الله في أهله بمثل هذا. A ko i ye cɛ de janfa, cɛ de dugura, cɛ bɔlen bɛ ka taa jihadi kɛyɔrɔ la Ala ka sira fɛ, i y'o janfa a muso la ni embrasser y'a ɲɔgɔn ye. Ale ko ko n tora la sa, ko ne min kun nana Seydina Bakari kama, min kun nana Seydina Umaru kama, min bɛna bɔ nin kɔfɛ, ne t'o dɔn fɔlɔ. Kira ye nin fɔ, kira y'i sigi k'i a y'i kunbiri ka wagati jan kɛ. O kunbiri kɔnɔ dɔrɔn, wahayi nana a ma ka taa fɔ silamɛw ye. Nin ye walada de ye, an b'a fɔ bɛɛ ye, an b'a fɔ wajuli yɔrɔ la. I y'a mɛn, i mana ye seliji tiɲɛ, o y'i yɛrɛ muso ta, n'i y'o de embrasser, walimuso ta, n'i magara o kɔni na, o ye jurumu de ye, i kan ka minɛ de. I y'a faamuya? N'i bɔra i taara sugu la sisan, i y'i tɛgɛ di walimuso ma surufiyɛ la, han, seliji kɔni tiɲɛna, an t'o kuma na, jurumu de b'i nɔfɛ sa, i bɛ kisi o la cogo di? Yɔrɔ wolo n'a y'i tɛgɛ di walimuso ma dɔrɔn, seli tiɲɛna wa, i bɛ minɛ ka minɛ n'a ye. Ala Ala kira a ko bolo fila bɛ jɛnɛya kɛ, kira ko ten, sen fila bɛ jɛnɛya kɛ, ɲɛ fila bɛ jɛnɛya kɛ. Bolo fila ka jɛnɛya, k'i bolo don walimuso bolo min, k'i bolo d'a kan, o ye k'i bolo ka jɛnɛya ye. Bon, n'o kɛra i bolo, k'i bɛ mun kɛ? I bɛ arakan fila seli o yɔrɔ bɛɛ. Bon, sugu la, a y'a sɔrɔ seli tiɲɛna, seli t'a yɔrɔ t'i bolo, i bɛ bolo di ka dɔrɔmɛ 100 bɔ sisan, han, yɔrɔ 100 ka gɛlɛn i ma bi, o y'i ka o b'i ka nasɔngɔ ta, sulaka fɛn dɔ, i b'o bɔ i kɔrɔ, i b'a fɔ Ala, nin dɔrɔmɛ 100 in, n bɛna nin di fantan dɔ ma, n'i ye n bolo dili min kɛ walimuso ma, i ka yafa maa ye. Aa, 100 100 fara ɲɔgɔn kan, i b'o di. N'i y'o di dɔrɔn, a bɛ se Ala kira ko ittabi sayyi'ata al-hasana tamuha. N'i ye juguman kɛ, ɲuman tugu ala, ɲuman b'a se ka bɔ yen. Ɔ, n'a sɔrɔ seliji ma yɔrɔ don, i bɛ taa seli kɛ kɔrɔ, i b'a kan fila seli, i b'a fɔ ko la 100 kɛ. N'i y'o kɛ, i bɛ yafa ɲini Ala fɛ, a bɛ yafa. Alima bɛnna saba ma zalika, n filɛ ka min f'i ye, zikra, nin ye wajuli de ye, zakirina, wajuli wajuli minɛbagaw ye. Wasbir ya Muhammadu, sabali i ka maaw ka tɔɔrɔ kan, i ka sabali seli kan. Wa inna Allah Allahu ta'ala la yudhi'u ajra al-muhsinin, ɲumankɛlaw sara Ala t'o tiɲɛ dɛ. Walawla falawla qaryatun falawla kana ulu baqiyatin, falawla kana ulu baqiyatin, n'a sɔrɔ diinɛ tɔ diinɛ tɔ sigi n'o dɔ kun kɛra kabini fɔlɔ mantonw tɛmɛnenw na, maa minnu kɔnna aw ɲɛ, n'a sɔrɔ maaw b'o la ni hɛrɛ b'o la, n'o dɔw kun b'u cɛrɔ, n'olu b'u fataniya anil fasadi, ka bɔ tiɲɛni ma dugukolo kan, n'a sɔrɔ n'o kun bɛ yen, o de kun hɛrɛ ka maa kana fi misali, o kun t'u cɛrɔ, o kun t'u cɛrɔ. Illa qalila, n'a kɛra jamana tiɲɛni ye kabini maaw la, anw masa ye minnu kisi minnu kabini fɔlɔ mɔgɔw la, saba alladhina, aw ye nɔminɛni kɛ, maa minnu yɛrɛ kun tun ye nɔminɛni kɛ, u ye fɛn dɔ nɔminɛ, u y'u nɛɛma nafolo min na, mɔgɔw u ka sugala nafolo nɛɛma de kɔ, nafolo nɛɛma sugolo de kɔ dɛ. N bɛna warimuso kunna cɛ, wari de b'i bolo, b'o de kɛ ka kunna cɛ. Allahu akbar fihi fihi, u y'u nɛɛma fɛn min cɛrɔ, o kɛra mujrimina, filankafɔw ye. Wa ma kana rabbuka ya Muhammad, i ma kɛ muso a ka dugu halaki bizulmin, ni tɔɲɔni ye, wa ahluha dugu dungew muslimun, ɲumankɛlaw do, Ala t'o kɛ ni muminw ye, ni dugu ye mumini, Ala t'o halaki fiyewu. Walaw sha'a rabbuka, n'a kun y'i maja, laja'ala an-nasa, Ala kun na maaw kɛ ummatan, manton ye, wahidatan, min ye manton kelen ye. ka bɛɛ bila diinɛ kelen kan. Wala yazaluna. Adamadenw tɛ wuli. Mukhtalifina. N'o fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ kɛ sira kelen kan hakilina tɛ fiyewu. Wala yazaluna mukhtalifina. O kana banna o. Ala y'o fɔ ka ban. A diyara i ye a ma diya i ye o n'i sɔsɔ. O na fɔ k'i ta ye. I ka sabali. Yɔrɔ de ɲininen don. Dɔw bɛ ko karisa. Karisa parce que ne m'a mɛn ne m'a mɛn foyi tɛ ne kan. E min y'a mɛn ko yafa tigi ma o de f'a ye. Sababu caman kɛra ko na dɔ fɔ an ka mɛn parce que bɔrɛ naani nana di yan funu o ɲɛfɔ n ye o ye jumɛn ye o ye mun ye a bɛ yɔrɔ jumɛn ye a bɛna fara min kan o y'a jumɛn ye mais ne b'a fɔ mɔgɔ kana to ka lagalagatɔw bila a ka baara la. Allahu akbar. Illa man rahima. Illa man fama daga mami. Rahima rabbuka. Mami na mami na. Walidhalika. Faramurali yɛrɛ de kosɔn. Khalaqahum. Allahu ta'ala yɛrɛ adamadenw de o kama. Fɔɲɔgɔnya kosɔn. An dar'o yɛrɛ de kama o. E ni dungɔ ni ne dungɔ tɛ ne dungɔ tɛ kelen ye. O tuma ne kana fɔ ko n bɛ jagoya taa ni dungɔ fɛ sa. Fo ka yɔrɔ dɔrɔn de la. O de kosɔn. A nana ko rahmatul umma fi ikhtilafi al-a'imma. Manton ka hinɛ bɛɛ alimamiw ka fɔɲɔgɔnya la. Ni alimamiw fɔra ɲɔgɔn kɔ, u bɛ kuranɛ dugudugu bɛ fɔ. Ni alimamiw fɔra ɲɔgɔn kɔ, hadisa dugudugu bɛ fɔ. Ni min y'a ka dugudugu min f'i ye, n'o min'i da, k'aw fɛ alikiyama don kungo si t'i da la. Wallahi alikiyama don kungo si t'i da la. Allahu akbar. Wa tammat kalimatu rabbika. Imma ka kumakan dafara o ye jumɛn ye? La'amla'anna jahannama. Wallahi ne ye n kale ni masa bɛna jahanama fa. Min al-jinnati. Jinɛ la. Wan-nasi. Ani adamadenw na. Ajma'ina. N'a bɛɛ lajɛlen k'o de kɛra tiɲɛ o de y'a to ni mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ. O de y'a to dɔw bilara Ala kira la ka kuma fɔ a ma. Allahu akbar. Wa kullan. Wa kullan kelen kelen bɛɛ. Naqussu. Adamaden mago bɛ don fɛn fɛn na. Naqussu. Anw ma se k'o kisa kalan. Alayka. E Muhammadu ma. Min anba'i rusuli. Min anba'i rusuli. Kabini kiraw ka kibaruya la. Ma. An bɛ fɛn jigin ma. Nusabbitu fu'adaka. An b'i dusukun sabati. Ni fɛn min ye. Wa ja'aka al-haqqu. Tiɲɛ nan'i ma. Kibaruya min kan k'o f'i ye nin ye. Tiɲɛ nan'i ma ala tɛ tiɲɛ don dɛ. Wa maw'izatun. Waajuli nana i ma o la. Wa zikra. Hakililajigin nana. Lil mu'minina. Mu'minu ma kɔnɔ. Wa qul. N'an bɛ kuranɛ kalan sisan o dɔ bɛ fara i kan. An filɛ ka bɔ sira dɔw kan kisa la sisan. Bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ. A bɛ ɲina. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an si dɔ san sanni san wɛrɛ cɛ. Sanni san wɛrɛ cɛ. Waridatu dɔw bɛ na adamaden ma na. Ani b'a fɔ ko na wajilu. Fɛn minnu bɛna jigin adamaden kan n'i se bɔcogo dɔw la. I bɛ to kamanagan kɔnɔ. N'a nana tafsir daminɛ n'an taara nin yɔrɔ ma dɔrɔn i bɛ bɔ sira ye. I bɛ t'o dɔ la dɔɔnin dɔɔnin ten ka taa wa min bɛ ka na tiɲɛ don dɛ. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أبوك واجدك واجد المؤمنون نفع. الله أكبر. وقل يا محمد كافر للذين أبو موي لا يؤمنون ما من تلمانية إيمانوا أو كبارك على مكانتكم لعلوك إنا أنسلاموا عاملون يبارك بان لعلوك وانتظروا أو كذا كل بان مكانه إنا أنسلاموا فنه منتظرون أنفنه مكانه بغاية ولله غيب السماوات سامولون بلاك دولين على تاي والأرض ثم كلولون بلاك دولين على تاي وترجع الأمر ترجع الأمر بكل إليه كله كله قبل الجلي إليه إذا الله تعالى من من يرك يأمر كان سجين أصدق فاعبده تعالى ما فاعبده واعبده يا محمد على كلمة بدو وتوكل وكلمة عليه على كلمتك وما ربك بغافل من المساء أما كما تعملون بابا فانت نبي أكيد ما هو بيجي كنا أيوة ماذا سورة يوسف يوسف مكية مئة Wa ihda asharata aya aya 111 de bɛ sura in kɔnɔ. Bismillah. An ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ar-Rahmani. N ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye. Ar-Rahim. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Alif Lam Ra. Lam Re. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika. Tilka Aya minnu filɛ. ayatul Ni ye kitabi kitabu ka ayaw ye. al-mubin. Kitabu mun kɛra kiri bangebaga ye maaw ye. Inna Anw masa. anzalnahu Anw masa de ye kuranɛ jigin. Qur'anan K'a kɛ kalanfɛn ye. arabiyyan Min ye arabu nɛn ye. la'allakum Mɔgɔ sɔn aw makankaw. ta'qiluna. Ne se a kɔrɔ faamuya. Nahnu Anw tigitigi. naqussu Anw bɛ kisa kalanni kɛ. alayka E Muhamadu ma. ahsana al-qasasi Kisaw la cɛɲi n'o ye suratu Yusufu ye an b'o kale ye. bima Bima awa ni min masdari ye. bima awhayna Kisa la cɛɲi. Ala yɛrɛ b'o dɔn. Ala yɛrɛ ko ahsana al-qasas. Kisaw la cɛɲi. Anw masa b'o kan sini y'a lajɛ. Nin kisa. Suratu Yusufu kɔnɔ. Muso. Muso den wololaw u k'a dɔn fɛn min bɛ sura in kɔnɔ a b'u kun kan. Den fitinin a ba ni fa de haminen bɛ n'a ye. N'a taara ɲɛfɛ han a bɛ don a bɛ don a bɛ di karamɔgɔ min ma o bɛ hami n'a ye. N'a taara ɲɛfɛ a bɛ olu bɛ don min ka nafolo la o bɛ hami n'a ye. O tuma u y'a kɛ a daminɛ baw de la fɔlɔ sura in kɔnɔ. Den n'i ye den sɔrɔ kabi mana wolo yɔrɔ min fɔlɔ juguw bɛ ɲɛsin a ma. O jugu min bɛ ɲɛsin e tɛ se ka foyi balo o la. E ba tɛ se ka foyi balo o la. I y'a faamuya n'a ye Ala diya a bɛ i dusu suma ni den ye joona. N'a y'a diya a bɛ i mɛn dusukasi kɔnɔ n'a ye finalement a bɛ n'i dusu suma n'a ye. O bɛ sura in kɔnɔ. N'o banna balimaw gansan ni ɲɔgɔn cɛ o b'a kɔnɔ. Balimaw gansan nka sani an ka taa so ma faw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ. N'i ye denw sɔrɔ den dɔ ka di e ye ka tɛmɛ dɔn dɔ kan n'i y'o ye ni tɔw y'o ye dɔrɔn o bɛ bila dɔ in kɔ min ka di i ye e y'i ka fujunu sira sɔrɔ sa. O kisa bɛ sura in kɔnɔ. Faw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ baw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ. N'o banna ni da sɔrɔ den minnu gansan bɛ yen n'olu bɛ ba la han ni yelen b'olu cɛrɔ dɔwɛrɛ bɛ yen olu tɛ yelenba b'olu cɛrɔ olu fana ye ko sɔrɔ. O de ye ko sɔrɔ bari nin kelen u tɛ fɛrɛ o ma fo ka aw sɔrɔ fɔlɔ k'aw maîtriser ka fara a kan. O bɛ sura in. O tɛmɛnen kɔ n'i bɛ kamalenya la sa. I bɛ kamalenya la. Muso ɲini tuma bɛ ɲini ka s'i ma muso bɛ ɲɛbɔ mɔgɔw fɛ tuma min o kisa b'i bolo sura in kɔnɔ. I y'a faamuya. Min taara ka ba tilaw da k'olu yɛrɛ tɛ min sɔrɔ bilen. I y'a faamuya muso bɛ ɲɛ b'i fɛ wagati min o kisa b'a o wagati b'a kɔnɔ. I tile ni min muso minnu tile bɛn e muso i tile ni cɛ minnu tile bɛ bɛn han o kisa bɛ cogo min o bɛ sura in kɔnɔ. Ni nana mɔgɔw sɔrɔ den mana sɔrɔ den kan ka mara cogo min o kisa b'a kɔnɔ. Ni nana jɔn sɔrɔ jɔn bɛ mara cogo min o kisa b'a kɔnɔ. Ni nafolo sɔrɔla o bɛ kɛ cogo di o kisa b'a kɔnɔ. Nka foyi tɛ adamaden ka danbe saniyalen bɔ i bolo. Foyi tɛ adamaden ka danbe saniyalen bɔ i bolo. Nabila Yusuf balimaw ye kojugu bɛɛ k'a la kojuguman bɛɛ k'a bɛɛ k'a la Ala b'a fɛ ka t'o bɛɛ ko ka ban ni mun ye. A kɛra jɔn ye u y'a feere ka kɛ jɔn ye a bɔra jɔnya la han a kɛra hɔrɔn ye nka hɔrɔn min don hɔrɔnya tɔ k'a jɛ don bonya t'a kan parce que u b'a fɔ ko jɔn ka hɔrɔnyalen don. A b'o kɔnɔ a nana kɛ masakɛ ye o masaya kɔnɔ misalaka de dafaralen bɛ maa bɛɛ ye. N'o ko ma ko innahu min usrati tahqiq min usrati tahqiq u bɛ taa den minnu ka enquête kɛ yala halala don wa o b'o de f'i ma. Dannaya bɛ Ala ye masa min ye jɔn se jɔn min sera jɔn min sera dɔyɔrɔ la ka na a sera o ma ko ne b'o masa ye o bɛ fɔ a ɲɛna a tulo b'o la a tɛ se k'a bali a bɛ misakaw bɛɛ ɲɛna ko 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 jɔn don kɔrɔkɛ dun ye baarajugu min k'a la sa o baarajugu ba dɔnna don min ale y'a u dɔn tuma min a ko ko ne ka fɛn fɛn tunnenba dɔ a ko n bɔra o de kan bi n ka fɛn ɲumanba dɔ de kun tununna n bolo n bɔra a kan bi a ye kɔrɔw wele ka na kɔrɔ ko k'i bɛ to k'an wele ka na an kana dumuni k'i fɛ k'a maloya banna an ye baara jugu min kɛ n'an miiri jiginna a fɛ dɔrɔn an bɛ maloya a ko n kɔrɔw a ko n tɛ kelen fɔ aw ye aw ye min kɛ ne ye bi walahi a ye fɛn fɛn kɛ n na fɔlɔ a ye min kɛ n ye bi o kelen y'o bɛɛ nɔ ko ka bɔ yen a y'a nɔ bɛɛ tusi k'a bɛɛ ko ka bɔ yen o ko kelen bɛ yen a k'o ye jumɛn a ko ne tun bɛ Misiraka bolo u b'a ko jɔn hɔrɔnyalen u t'a dɔn ko ne ye Nabilayi Ibrahima den ye. A ko tuma minnu nana dɔn ne balima ye aw ye aw ye Nabilayi Ibrahima mɔdenw ye ko ne yɛrɛ ye Nabilayi Ibrahima mɔden ye n ye n ka mɔdenya min sɔrɔ bi o ye n bɔ. Ɔ o tuma sa an k'a tɔ daminɛ n'Ala ye min fɔ an y'a kɔnɔ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye. بما أوحينا بما أوحينا n y'a yɔrɔ n y'a f'i ye n ko n masdari don. بما أوحينا n'an ka wahayi ye إليك ka den Muhammadu هذا القرآن nin kuranɛ in na وإن كنت i k'a dɔn e Muhammadu kun kɛra min قبله ka kuranɛ in jiginni ye na e fi ɲinɛbaga dɔw ye fɛn minnu b'a fɔ ne kun don. Ko a k'a fa Yakuba ma ya abati yan fa i k'a dɔn ne Yakub ne Yusufu n sugora ka yeli kɛ n ye dolo 11 ye n ye tile ye n ye kalo ye n ye ninnu bɛɛ ye sajidina o bɛ ka sujudu bi li ne a ma daminɛ de sa o de kosɔn Busiri nana n'a ye a ko a ma a ko kafaka bil ilmi bil ummi mu'jizatan lil jahiliyyati wa tadibu bil yutumi دائما أبدا أنا حبيبك خير الخلق كلهم. A ko n bɛna kabako ba kelen f'i ye min kan k'i wasa kunfin min ma dɔrɔmɛ kalan a ma waaw kalan a tɛ waaw sɛbɛnnen dɔn a nana wagati fɛnɛ kɔnɔ min ye jahiliya wagati ye kodɔnbaliya wagati a nan'o fɛnɛ kɔnɔ han i ka taa o sɔrɔ dɔɔnin bɛɛ b'o yɔrɔ yatimɛden bɛrɛ don i y'a sɔrɔ ladabu bɛ b'a yɔrɔ yatimɛden ni ladabu. Yɔrɔ musulman da biribirina don adamaden siri tigɛlen bɛ maa siri tigɛ dɔ k'olu bɔ musulman minnu ye musulman den minnu bɛ musulman ka ko bɛɛ bere minɛ la ilaha illallah. Allahu akbar. Qala Nabilayi Yakuba ko a denkɛ Yusufu ma ya bunayya yan den la taqsus ru'yaka kan'i ka sugo in lakali ala ikhwatika i balimaw kan fayakidu n'i y'a kɛ u bɛna dabalijugu siri laka ila kaidan dabalijugu siri la inna shaytan i k'a dɔn shaytanɛ shaytanɛ kɛra jugu ye lilisani adamaden ye mubinu min ka juguya bangenen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sabika rabbuka i ye sogo min ye ni i y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ i y'a kɛ ten i y'a ye ten n dun b'a dɔn i y'a ye ten parce que o dɔn denmisɛnninw t'i to o cogo la ka nkalon tigɛ denmisɛnw t'i to o cogo la ka nkalon tigɛ nka denw a y'a ma don a faw la denw a y'a ma don a faw la denw ma don a faw la. A y'a faamu sa. A sigiyɔrɔ ka kalo dolo 11 de ye. Dolo 11, a dolo bɛɛ bɛ sanfɛ. Tɔgɔ bɛ dolo in kelen kelen bɛɛ la minɛ. E ɲɛ bɛ dolobaden min na sanfɛ, ni b'i kunkɔrɔta ɲɛ b'a caman baden na. Tɔgɔ b'a kelen kelen bɛɛ la. A bɛɛ waati dɔnnen don dolodɔnnaw fɛ, a bin waati dɔnnen don. Minnu ye sagiyara y'u cɛrɛ, u b'o dɔn. Ɔhɔ, dɔw b'u cɛrɛ, olu bɛ taama ka tɛmɛ tɔ ninnu k'o tɛ kelen ye. A dolo belebele fila bɛ to ka bɔ, dɔ b'a sɔrɔ dɔ bɛ bɔ kɔrɔn fɛ, dɔ bɛ bɔ tilebi fɛ. Tilebi ta bɛ yɛlɛ nin bɛna u ka dolo bɛna ɲɔgɔn kunbɛn cew, f'a bɛɛ kɛ k'u bɛ don ɲɔgɔn na. San o san o bɛ kɛ siɲɛ kelen, o bɛ kɛ ka bɛn wagati min ma, minnu b'o dɔn na u ka surun. E ma n'i kunkolo kɔrɔta, e b'a fɔ ko nin dolo fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn na. Ni dɔn jeli kilomɛtiri b'u cɛ. O dolo ninnu sa, nabila Yusuf sɔrɔ ka minnu ye, a ko a fa ma, a ko baba sɔrɔ dɛ, ne sigora ni dolo 11 ye. A ko dolo 11 min ni n y'a ye, n k'u f'i ye, n ye kalo ye, n ye tile ye, n y'a ye bɛɛ sujudu bi n ye. A ko n den, ko kari maa t'an kɛrɛfɛ n'o ye nin mɛn. N den, kari maa t'an kɛrɛfɛ min y'a mɛn. A ko baba, ko maa ti t'an kɛrɛfɛ. Y'a sɔrɔ o ba sinamuso dɛnnen bɛ. Ba sinamuso dɛnnen bɛ, o y'a mɛn. Nabila Yakuba ye sogo kɔrɔ min kɛ, o bɔra ka taa a denw wele. N'aw sigilen bɛ, a y'a sigi. A b'aw ɲɛna k'aw de ta ye ko ye. Bin kɔnɔ ka tɛ foyi ye. Wa dutigi nalen ye nin ye. Muso de ye nin fɔ. Ba sinamuso. Ko dutigi de nalen ye nin ye. Ayiwa, dolo min yɛrɛ jumɛn don? Dolo kelen ye jarayani ye, kelen ye fariku ye, kelen ye zayalu ye, kelen ye kabisu ye, kelen ye amudani ye, kelen ye fuleki ye, kelen ye musabah, kelen ye sarukh, kelen ye faro ye, kelen ye wasabu ye, kelen ye dulukitfɛni ye. A ye nin 11 de ye. Faro tɔgɔ fila b'o la, wa faro muqaddam ani faro muakhar. I y'a faamuya? O faro min filɛ ye, u b'a fɔ o de ma ko alikaba dolo. Alikaba dolo naani don, n'u bɔra dɔ bɛ fila bɛ ta, fila bɛ ta, u tilennen bɛ ɲɔgɔn ma. Alikaba b'o cɛrɔ cewu. N ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ba in, an taalen, a y'a sɛgɛsɛgɛ tewu fo ka taa dɔn alikaba b'a cɛrɔ cogo min. An taalen hiji la ani Kurɛsi. A de ye ninnu ye, a ye nin bɛɛ ye. U jiginna ka bɔ sanfɛ, u jiginnen ka bɔ san nɔ, u nana sujudu bi ale ye. Jarayanu bi fatihi li jimi wa kasri li ra'i wa tashdidi li ya'i, o ye jarijanu. Kabisi bi qafin wa muwahada wa sin mumala kabis. Amudani تثنية عمود. فليك بفاء آخره قاف مسبح اسم مفعول مسبح. فرع بفاء وراء مهملة ساكنة وعين مهملة. والثاب بتشديد مثلثة وذو الكتفين تثنية الكتف. عين يه أيو يه ويسجد باي. أكون دي إيه نمية y'a ye cogo min n'a kɛra ten, i balima 11 nin bɛɛ bɛna u ka majigin ye don la, i bɛna a bɛɛ t'u ka mara. I fa i ye ne yɛrɛ min ye ani i ba, anw bɛɛ bɛna majigin ye don dɔ la, o ni bi tɛ kelen. O don b'a sɔrɔ n den nin cogo in tɛ dɛ, n t'a dɔn Ala bɛna kɛ cogo min, n t'o kɔni dɔn. A sɔrɔ ka nin de ye. O de kosɔn Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko n'aw so kelen sugora ka sugo ye, a ko i kana lakali maa si ye f'i teri walima hakilima min bɛ dɔnniyali kɛ, min t'i hasidiya, min t'i hasidiya. N'i y'a lakali dɔrɔn o y'a a bannen ye. N'i m'a lakali bɛ kɔrɔ fɔlɔ sani ka taa se lazaba jiginni ma. Ne bɔra ka t'i ka kamalen fatɔ laban kun bɛ ka na a k'i dɔ lama. Allahu akbar Asiri Basiri e ka sɔrɔ taama kɛ bi ahlika ni dungew ye bi-qit'in ni tigɛ ye mina layli kabini sufɛ ni su sera 10 heures ma i n'i ka so kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ. Wala yaltafit ahadun Maa kelen ka n'i kɔfilɛ minkum aw la bari a ka tigilama kana na fɛn ye min bɛna jigin ninnu kan. Ni min y'a filɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ y'u cɛrɔ. Illa imra'ataka illa imra'ataka o n'a kɛra i muso kelen pe ye innahu i k'a dɔn ko ɲɛ musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye. Ma Ko musibuha ma de ko ma musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye asabahum fɛn min bɛ dugulamaa ninnu sɔrɔ. Inna mawridahum Tuma min ni nin kɛra sa mɔgɔw bɔlen o k'a ma ko an nana n'i ka mɔgɔw halakili de kama ko ko sini sɔgɔma an b'u halaki e ko fo sini sɔgɔma wa ale ko ko fo sini sɔgɔma wa a ma fɛn fɛn bɛɛ sumanen don Ala fɛ k'a bila fɛn o fɛn n'a bɛna adamaden sɔrɔ a bɛɛ dilen don a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu. Dɔw de ko k'u b'u ta in bila k'o don masa ko sɔrɔdasiw k'u ta dugu minɛ a y'a minɛ nin lɛri la a y'a takuma kɛ nin lɛri la ne fɛn dɔw ko b'a kɛ fɛn dɔ bɛ e dabali. Saddam ye date dɔ de fɔ a ka général ye ko ka Kuwait minɛ u ka bɔ o lɛri la général tarde la lɛri kelen lɛri kelen u ka tardement lɛri kelen kɔnɔ Kuwait masakɛ kisira ka bɔ. N'a kun nana lɛri kɔnɔ a tɛ se ka bɔ. U seginna yɔrɔ min a y'o jɔ kɔrɔ ka marifa ci o la. Allahu akbar layidu min dira anw ma k'i ka maaw bɛ halaki o la asubu o de ye sɔgɔmada ye. Alaysa subhu U ko a k'u ma ko ne bɛ fɛn fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan u k'a ma.